Ambalma ani yangma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko Nioro du Sahel tagamaba dɔ kɛra yen kunun ko karidon o tagama in kɔni ka laɲini min tun b'o tagama in kɔni kɔnɔ o tun ye de ko min ye juge ye ni o ye kiiritigɛla ye ale ni prison ɲɛma dɔ ni o ye kaso ɲɛmaba dɔ ye ko olu kɔni ko u ka gɛn ka bɔ olu ka dugu la ni mɔgɔ kɔfɔlen minnu ye nin taama in boloda olu ye commerçant de n'u ye jagokɛlaw ye olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin maa fila ninnu kɔni ko u kɛlen don ka yuruguyurugu kɔni k'u kɛ u taalan ye ko k'a d'a kan ko min ye olu cakɛɲɔgɔn dɔ ye ko ni ale ka baara bɛnnen bɛ bamanan marifa feere de ma ko bɛɛ b'a dɔn dugu Nioro du Sahel ye ko ale kɔni delila ka marifa feere maa dɔ ma o minɛna finitigiw fɛ ni o ka ɲininkaliw la kɔni o y'a jira k'a fɔ k'ale ye marifa san ni marifatigi in de fɛ o kɔni kɔfɛ ko finitigiw kɔni taara marifa feerela in kɔni minɛ ko k'a datugu ko o yɛrɛ walasa ko ka se k'a bila k'u ye $1,230,000 ko u y'o de minɛ a la mɔgɔ minnu kɔni ye taama in bolo da olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ye juge ale ni kaso ɲɛmaa in kɔni ko nin y'olu ka jɛmakan de ye min ka yuruguyurugu kɛ ka se ka olu cakɛɲɔgɔnw ko ka wari bɔ a bolo k'a sɔrɔ kɔni k'a ma foyi kɛ ko ka d'a kan k'a ka baara de bɛnnen bɛ bamanan marifa feere ma ko wa ko bɛɛ b'a dɔn n'o ye wa a ma deli ka walejugu kɔni kɛ k'olu kɔni b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ka juge ale ni kaso ɲɛmaa in kɔni k'u k'u ta ka bɔ olu da la ko n'u m'o kɛ k'olu bɛ tile 15 de di ko ni min bɔra o kɔfɛ kɔni ko ni olu bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'olu kɔni b'o kɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira a la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko kalabankɔrɔ yen kɔni dɔgɔkun tɛmɛnen polisiw kɔni ye u tɛgɛ da maa jugu 4 kɔni kan ni maa jugu 4 ninnu ka baara tun bɛnnen don ka sira da mɔgɔw ɲɛ de ni ka marifa jɔ la k'u bolofɛnw minɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kɔni ko a ma mɛn yɛrɛ min ye jɛma ani kolokani ye ko kari 3 bɛɛ ko u delila ka marifa jɔ o mɔgɔw bɛɛ la u ka wariw n'u ka fɛn bolomafɛnw bɛɛ minɛ u la kunnafoni minnu dira an ma nin ko ninnu na olu b'a jira k'a fɔ kɔni ko maa kɔfɔlen ninnu minɛna k'a sɔrɔ ko marifa 11 de tun b'u bolo telefɔni baden ani marifakisɛ min bɛ taa fo 200 la ko ɲɔgɔnna de tun b'u bolo wa ko min bɛ nin ko in yɛrɛ ɲɛma k'o ye cɛkɔrɔba dɔ de ye k'a d'a kan ale yɛrɛ si bɛ taa fo 64 na wa den 7 de b'a bolo ani muso 2 ko ninnu de kɔni tun ka baara bɛnnen bɛ nin walejugu ninnu ma nka an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni u bɛ an ka finitigiw bolo ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce aw ka kulomajɔ la